E b'a kalama k'a fɔ ko kan mun kan ka kɛ Maroc ko o kuluw dɔnna ka ban wa a m'a daminɛ ni kulu fɔlɔ yɛrɛ de ye Maroc ale ni Mali olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka fara o jamana filaw kan Zambi ani Comore olu ni Maroc bɛɛ bɛ kulu kelen kɔnɔna la ani Mali samata sɛgɛw ka fara o kan n'an taara kulu E kɔnɔna la Burkina Faso olu Sudanso ni Algérie de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka fara Guinée équatoriale ani Soudan kan kulu wɛrɛw minnu bɛ mun fana y'an ka jamana dɔw ye n'an bɛ se ka olu lajɛ ko ɲuman o dɔ ye kulu F ye Côte d'Ivoire samata sɛgɛw olu mun ye kan tɛmɛnen yɛrɛ ta sa olu ni Cameroun de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Gabon ani Mozambique olu bɛ sɔrɔ ka fara o jamana filaw kan kulu D la Sénégal waraw olu ni RD Congo ani Benin ni Botswana olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ye wa Nigeria Eric Sékou ka Nigeria olu bɛ kulu C de kɔnɔna la olu ni Tunisie Uganda ani fana Tanzanie olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kulu kelen kɔnɔna la kulu B kɔnɔna la sa Égypte ale ni Afrique du Sud Angola ani Zimbabwe olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kan yɛrɛ mun bolodalen don Maroc jamana kan o kan ka daminɛ ɲinan yɛrɛ décembre kalo tile 21 ka taa bila san 2026 o janvier kalo tile 18 na ni kani yɛrɛ la yala e fɛ jɔn de bɛna se ka sebaya sɔrɔ wa kani a bɛna taa cogo di jɔn ni jɔn bɛna se ka sebaya sɔrɔ ka bɔ ka poli kɔnɔna la Mali bɛna se ka taa ɲɛ wa Eric Sékou ale ka Nigeria olu fana bɛna se ka taa ɲɛ e hakilina ye mun ye Burkina Faso Sudansow kan o sɛbɛ commentaire la vidéo in duguma